Mbolo bi ka cun o bɛ bɛn fasiliti sɛbɛn mbolo ɲɛfɔlɔ bi sɔgɔmada in na le forum awɔ a ka bi bɔli fasili sɛbɛnba awɔ Buba Sangare fulakɛ Keriba a ko min ye bi awɔ i ka dɔn a bɛ waati jan bɔ bi a ko min ye i ka dɔn ka fɔ jamana in kɔnɔ awɔ jamana bɛ maa fila min n'olu kamankɔrɔ bi n'o ye Sugɛli Kokala Mayiga président Assimi Goïta awɔ a ko bi wulikajɔ a bɛ jamanadenw da koyi a bɛ bi i ka dɔn ka fɔ maa caman da awɔ maa minnu n'olu ma jateminɛ kɛ jamana in na de wa ale ma dɔn koyi awɔ Keriba Sumakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ awɔ k'a bɛ société civile kunda bi a bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ regroupement kunda Keriba maaw ka wulikajɔ o bɛ ka caya bi dɔɔni awɔ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ transition ye kalo 18 min dira awɔ ko ka dɔ da o kan Keriba fasiliti sɛbɛn ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ fulakɛ ye a ko ale ma ban koyi mais i ka dɔn k'a fɔ transition o kalo 18 kalo 10 kɛra mun de la jamana kɔnɔ a b'a yɛrɛ ɲini ko la koyi kalo 10 an y'o kɛ kaban an y'o kɛ mun na k'ale b'a yɛrɛ ɲini ko la koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ maa minnu tun bɛ yen fɔlɔ n'o ye président Bandaw ye ka taa se Mukutari walima Keriba k'u ma foyi kɛ maliyɛnw b'u bolo jɔ min na koyi k'a fɔ ayiwa transition dɔ kan ka fara kan k'a da nin de kan koyi Keriba Sumakɛ a k'o kɔfɛ min ye Sugɛli Kokala Mayiga a n'a ka président bi ni jamana kalifalen ni jamana b'ale bolo bi n'o ye Assimi Goïta ye a ko bi Keriba u ye mun kɛ kalo 3 kɔfɛ maa b'i bolo jɔ min na k'a fɔ nin kɔni kosɔn transition a kan ka taa ɲɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin ye labɛn ye labɛn min n'a b'u kamankɔrɔ a mɛnna koyi a ko min i ka dɔn k'a fɔ CNSP a membre kɔrɔw Keriba ni u ye fanga sama tuguni koyi ka bɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Bandaw ani Mukutari Wale bolo Keriba ko labɛnw kun don koyi ko labɛnnen don k'a fɔ transition olu natuma u ye min fɔ n'o ye san 3 ye n'o tɔgɔ fɔ CEDEAO la CEDEAO ban'u ma diɲɛ ban'u ma a k'i ka dɔn k'an bɛ fɛ k'an kun da o de kan koyi sabula Keriba a ko min Assimi Goïta ye ka taa se Sugɛli Kokala Mayiga k'u ma baara foyi bolo da baara min ni maliyɛnw bɛ se k'u bolo jɔ a la k'a fɔ ko dɔ ka fara transition kan koyi Keriba Sumakɛ sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye baara ye n'o kɛra awa i ka dɔn k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ de b'a a laɲini yɛrɛ tɛ koyi a bi kɛ jagoya ye jamanadenw kan ko dɔ ka fara transition kan koyi sabula baara min bɛ kɛra an m'a nɔ ye Keriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi jamanaden kelen na yala fɛn sera ka bɔ an ka gɛlɛya la wa nin transition yɛrɛ kɔnɔna la ni fɛn min ma fara kan k'o ma bɔ a la koyi Keriba Sumakɛ a ko dun ka fa o bɛ nin ka dɛsɛ an ka jamana kɔnɔ koyi an bɛ yɔrɔ min na ko bi maa minnu n'olu bɛ dumuniko 3 kɛ tile kɔnɔ a ko an b'an bolo ɲɛsin yɔrɔ jumɛn na bi k'a fɔ ko bɛ se ka kɛ an ka jamanaba in kɔnɔ Bamako yɛrɛ kɔnɔ yan bi ni lakana bɛ yɔrɔ min na dɔɔni n'o ye faba ye Keriba ko hali dumuniko 3 k'o ka gɛlɛn maliyɛnw ma kosɛbɛ sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sangarekɛ a ko min ye transition daminɛ fo ka taa se bi ma Keriba maliyɛnw tun ayiwa i ka dɔn k'a fɔ nisɔndiya kun nana koyi sabula kumakan minnu bɛ b'u da kumakan belebelew don koyi tun ye président Bandaw ale sigi waati fanga la Keriba n'i y'ale ka kumakan jateminɛ i b'a fɔ ko nin kɔni nin ye tare ye koyi baarabaw bɛna kɛ k'a sɔrɔ kuma mugu in ma koyi kalo 7 kuma mugu in taganikasegin kuma mugu in foyi ma se ka kɛ min b'a yira jamanadenw na k'a fɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ɲɛta a bɛ nin transition kɔnɔ koyi a ko olu cɛla ka bɔ yen ka na ni maa min ye n'o ye Sugɛli Kokala Mayiga ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sugɛli Kokala Mayiga depuis a sera jɔ CNT yɛrɛ CNT kɔrɔ Keriba k'a ka programme di a ko programme nin ko a ye maliyɛnw diviser koyi o bɛ kɛ sabula programme min don a ko nin tɛ tile 2 programme ye dɛ kosɛbɛ maa min ka baara yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kalo 8 a ko nin t'o programme ye dɛ a nana ni programme min ye Keriba ko nin programme gɛlɛnba ye jamana in kɔnɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ lakana n'o y'a programme fɔlɔ ye Keriba ko lakana ko ale yɛrɛ kɔni a ɲɔ bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ de koyi Mali fantan 4 ko lakana tɛ fansi bi hali an ka faba kɔnɔ Bamako maaw jatigɛlen maaw sirannen don an b'a kɛ di bi a bɛ laban cogo ji a ko maa si t'a ɲɛ dɔn Keriba Sumakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ
lakana kɔfɛ aw programme tɔw la kɛlɛba sama kɛ ko min ye i ka dɔn k'a fɔ élection a bɛ organiser cogo di sabula i ka dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi hali sa bɛn ma kɛ élection yɛrɛ taabolo la koyi a bɛ kɛ cogo di yala a bɛ organiser ministère de l'administration territoriale de fɛ wa a bɛ organiser CENI de fɛ wa a tɔgɔ de organe unique min b'u da bi o don wa DGC ko don wa kɛlɛba a ko hali bi mɔgɔ t'i bolo ɲɛsin yɔrɔ kelen ma abada k'a fɔ gouvernement yɛrɛ bɛnna o kan k'a fɔ ko élection bɛ se ka kɛ cogo min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi min ye lakana ye kɛlɛba ko ka gɛlɛn bi kosɛbɛ accord d'Alger kɛlɛba a da donna ninnu bɛɛ lajɛlen na yala maa bɛ se k'a fɔ bi accord d'Alger depuis i ka dɔn k'a fɔ Sogɛl Kuwala Mayiga nana ani Assimi Goïta président ko accord d'Alger k'an ye ɲɛ kelen sɔrɔ a la wa accord d'Alger nu kuma bɛ fɔla su ni tile k'an ye ɲɛ kelen sɔrɔ a la wa dɔ ko k'a fara k'a fili dɔ ko chiffon don dɔ ko k'a lajɛ intelligemment kɛlɛba dɔw fana ko k'a appliquer à l'intégralité n'o ye sɛbɛnni kɛlɛba Samakɛ a ko n'i ye ninnu ta ka jateminɛ a ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bi maaw de wulilen don bi koyi jɔn de bɛ ka ninnu maa kɔrɔkɔrɔma don kɛlɛba ko ka dɔ fara transition kan a bɛ fara ka nin kan de a y'o fɔ an ye mun kɛra n'an bɛ se ka dɔ fara transition mun de bɛ ka kɛ n'an bɛ se ka dɔ fara transition kan ɲininkali b'o de kan parce que les gens ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bolojugu bɛ ninnu jukɔrɔ bolojugu bɛ ka ninnu kɔkɔrɔma don bi koyi yaasa transition awa i k'a dɔn k'a fɔ colonel minnu n'u ye coup d'état kɛ olu nasuma u ye min fɔ kɛlɛba ko maa kana ɲinɛ a la koyi olu tun ye san 3 de demandé o san 3 ma gɛn kɛlɛba k'an b'o sira de kan koyi foyi tɛ ka kɛ di ko k'a la an bɛ taa an bɛ segin an bɛ taa an bɛ segin foyi tɛ ka kɛ min b'a jira k'a fɔ ko transition ko ayiwa 18 mois ko o bɛ teli a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye nin maa ninnu yɛrɛ ye kɛlɛba n'o ye jamana marabaaw ye bi ko olu yɛrɛ bɛ yɛlɛmisɛnnin k'a jukɔrɔ koyi 18 mois wa awɔ an b'o de 18 mois don transition 18 mois an bɛ délai respecté an b'a mun de kɛra min b'a jira k'a fɔ k'a bɛ se ka respecté mun de kɛra min b'a jira k'a fɔ k'a kan ka prolonger ɲininkali bɛ kosɛbɛ parce que sɛbɛn ko min ye ayiwa fulakɛ ye a ko n'an m'an kɔlɔsi a ko min ye nin transition ye kɛlɛba ko dɔ farala kan o dɔ ma fara kan o a ko ça va finir dans la désillusion a laban a bɛ la k'an ma ayiwa jigitigɛ ye kosɛbɛ yarabi a y'a sama ne ka bɔ le forum kɔnɔ kosɛbɛ a ka bi bɔli parce que sɛbɛnba Buba Sangare an ka foli b'a ye kosɛbɛ Isufa an bɛ taa lakanabaliya an bɛ taa ale bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Niger ani Burkina nin ye jamana 3 min ye ninnu ye Sahel jamana 3 min ye n'u tɛnkunnen don ɲɔgɔn na Isufa an ta kɛra sɛgɛn dan ye koyi n'i nana Mali kɔnɔ kabakoko don n'i taara Niger o kelen don o Burkina o kelen fana don Isufa nin ye le pays ale ka bi bɔlen ye min ye Ibrahim Jara ale ye kalanden ye le pays kɔnɔ a ka tɔmɔni ye k'o di an ma koyi a y'a jira k'a fɔ ko k'a ta utukalo in tile 4 na fo kana bila utukalo in tile 19 na Isufa ni jamana 3 in an bɛɛ bɛ ɲɛji de la koyi n y'a fɔ cogo na Mali Niger Burkina ka sababu kɛ lakanabaliya a ɲɔ ɲalen don ni min tɛ ka fara kan o tɛ ka bɔ a la a y'a jira k'a fɔ ko k'a ta utukalo in tile 4 na kana bila tile 19 na Isufa ko maa 100 ani maa 65 olu de bɔnna o ni la ka sababu kɛ banbaganciw olu ka waleya ka ta ka ɲɛsin fasodenw ma o maa 100 ni maa 65 ni Isufa sɔrɔdasilakaw b'o la wa sivililakaw fana b'o la koyi Isufa a y'a jira k'a fɔ ko ni waleya ni a bɛ ka mɔgɔw siran nin faso 3 in kɔnɔ o ye Isufa nin pays Sahel 3 nin a ko dɔ de bɛ ka fara jatigɛwalew kan dɔ de bɛ ka fara maafaw kan sivililakaw yɛrɛ ni olu ta ka jugu n'a a bɛɛ bi Isufa ko nin ko in ko fɛrɛ kan ka kɛ a la koyi a y'a jira k'a fɔ ko diɲɛmaa bɛɛ bɛ nin ko nin kalama koyi i jango kunnafoni kunda bɛɛ bɛ nin ko kalama ko mɔgɔw kan ka wuli k'u jɔ ka nin jamana 3 in u dɛmɛ koyi bingani laban 2 min yɛrɛ kɛra kɔsa in na o yɛrɛ o sɛbɛkɔrɔ juguyara koyi u bɛ maa minnu wele nin ko olu ko terroristiw Isufa u ye nin waleya minnu kɛ Niger Burkina ani Mali kɔnɔ ko a kɔni a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara koyi u tɛ ka denmisɛnw to yen u tɛ ka an balakaw to yen wa u tɛ ka finitigiw yɛrɛ fana to yen a kɛra yɔrɔ minnu na Isufa u ma maa to yen koyi
tarata utukalo kile nani isufa minye Burkina kawe oluta adamina na ye isufa we ma bisaba we ofra we ma kemen bi oran duru kono la surasila ka bola o civil fene bola uduna komini mi ngono ni o komini to ye ko markoy isufa ye fene ta o juguyara koy bolen ko fesa utukalo kile kononton temene ma binani bonyongo uyo olu bone o nila isufa o fene kera Mali ale urodugu yan fanfɛ ka sababu kɛra dugu min na o dugu tɔgɔ ko Karu ani Wataguna ka fara Dawute Gefu kan isufa u taara binganiw kɛ yen u bɔlen kɔfɛ ntɛnɛn tɛmɛnen kɔrɔ isufa u ye bingani wɛrɛ kɛ maa 37 olu bɔnɛna u ni na koyi denmisɛnninakaw ni an balakaw olu de ka ca o la kosɛbɛ o kɛra Maliba yɛrɛ kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Tilaberi ale ni Niger ale ni Niger fanfɛ kɔni isufa o koyi ko quoi nunu fara ɲɔgɔn kan isufa ko ka jateminɛ koyi ma 47 olu fana nana bɔnɛ u ni la nin kalo in tile 14 na o kɛra Dori Arbenda Burkina mara la isufa ni bingani wale nunu a ka ca ko camanba de fɔra ko la koyi laban min o yɛrɛ kɛra kunun ko isufa o fana o juguyara koyi kunu alamisa sɔgɔma u bina an ka golo masirilen tabaw kan opération Maliko maaw kɔni o embuscade ni n'o kɛra Boni Douanzan mara la isufa o fana o juguyara koyi ni ye tɔmɔni min ni ale kɛra Ibrahim Jara fɛ yɔrɔ kunun ta in maa 11 olu de bɔnna u ne la fini kunda maa caman banana olu taara ka taa n'olu ye Boni ka taa n'u ye furakɛli la le pays ale ka bi bɔlen nin y'a fɔ cogo min na fasiri a sɛbɛnbaga o ye Ibrahim Jara ye an ka foli b'a ye kosɛbɛ lakana kosɛbɛ lakana an ka jamana kɔnɔ baara don tiɲɛ yɛrɛ la maliyɛn bɛɛ bɛ hami ni mun ye bi lakana kosɛbɛ an bɛɛ bɛ jɔ ni mun ye lakana kɔni l'insécurité kosɛbɛ an ka fɔ sila mana fantan naani bɛɛ lafiya tɛ maa si kan ayi hali faba kɔnɔ yan Bamakɔ yan bi kosɛbɛ adamadenw jɔrɔlen don waati dɔwɛrɛ si man ka politique ko da yan élection maaw bɛ ka faga dɔrɔn u da wagalen don nafolo ko ɲɛɲini na ni jamana bɛ nin gɛlɛya sugu kɔnɔ bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan hakili kɛ kelen kosɛbɛ fagali bɛ se ka dabila cogo min jamana kɔnɔ adamadenw bɛ se t'u ka va et vient kɛ cogo min u t'u ka mago ɲini kɛ cogo min jamana kɔnɔ lafiya la ne hakili la kɛlɛ kan ka k'o de kan kosɛbɛ u t'u sigi u tɛ wuli ka jɔ u tɛ wuli ka kuma o kuma la dɛ fɔ ni koni dɔw kɛra alajɛ Asimi ka discours la olu nana wuli ka kumaw caya yani Asimi ba ka discours kalan fasodenw bɛ ka faga a tɛ wuli ka jɔ kɛ o ni cɛ an ka fɔ sila koyi kosɛbɛ Kɛlɛba Samake Isufa Elisabeth mɛ bolo munumunu ka tun ka bɔ n'a ye koyi o bɛ bɛn l'indicateur du renouveau a ka bi bɔli fasiri sɛbɛnba kojugu kɛlɛba elu kɛlɛba a y'i bolo ɲɛsin a ma koyi a ko cogo di a taara min a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi an ka ba Maliba kɔnɔ a ko an yɛrɛ de kɛlen don an jugu ye bi koyi sabula kɛlɛba a ko bi min ye ayiwa k'a fɔ banbagaci wale minnu an ka yan n'an k'u ma ko guerre asymétrique kɛlɛba jamana in kɔnɔ a ko ja an yɛrɛ de bɛ ka tasuma don k'a fugu koyi ka tasuma fiyɛ yaasa a ka ɲaga an da la a ko munna a y'o fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko bi kɛlɛkɛminɛn minnu n'a bɛ nin banbagaci wale maaw bolo a ko de b'a ko a caman fana bɛ yen nɔ an ye ka golo masiri saba b'u feere u ma koyi kosɛbɛ an da se wali ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye 16e arrondissement ye ani a ɲɛma n'o ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ commissaire Yaya Kɛliba ko n'a ka jama ko wulila ni ka ayiwa gɛrɛntɛ da maa dɔw kan koyi Yaya Danbele Kɛliba Samake a ko n'a ka cɛlenw Kɛliba k'u ye labɛnw sabati min ye i ka dɔn k'a fɔ commune 5 kɔnɔ Kɛliba Samake ka gɛrɛntɛ da maaw ka maa minnu Kɛliba n'olu de bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ marifa feere la ayiwa i ka dɔn k'a fɔ marifa
o b'a feerela ayiwa autodéfense ma cogo min a bɛ feerela jalisiw ma ten banbagaci wale maaw kan Seriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko y'u bolo da ayiwa maa dɔ kan koyi n'o ye Sisipe ye ɛni Bari Seriba k'u ye nin minɛ commerçant don ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ pelengana a fɛnsɛnlen don Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo kana réseau warakasa k'a don Bamakɔ yan Seriba Samake a k'u ye ayiwa i bolo da nin ka min kɛ a ko nin tɛ daga girinda ye koyi n kelen tɛ marifa ninnu a bɛ bɔra kaburali dɔ yɔrɔ koyi kaburali ni ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ Seware Mopti k'i k'a dɔn k'a fɔ kaburali fana a bɛ yɔrɔ Tayila de ka bɔ Bamakɔ yan a bɛ bɔra min militaires kunda par des ailes militaires de l'armée nationale Seriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko commissaire ko a ko nin tɛ baasi ye nin diyara n ye nin sa an bɛ nin fɛsɛ fo k'a maa bɛɛ lajɛlen ye ko ka bolo da o kan koyi Seriba Samake a k'u ye nin kamalen cɛ kamalen min n'ale ɛni Bari ye ka taa n'a ye ayiwa commissariat Seriba Samake a ko min ye Bari ye ale ye maa dɔw kofɔ i ka dɔn k'a fɔ o welela joona joona a ko balimakɛ an kɔni an bɛ marifa ɲini na koyi an bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ PM ɲini na an ye autodéfense ye an ye jalisiw ye koyi a ko a bɛ jalisi ye wa ko yɛrɛ de ka di n ye yalima nafolo b'aw kun a kelen kelen aw b'a san 3 millions 500 marifa kelen Seriba a ko yɛrɛ de ka di ye koyi commissaire n'a ka cɛlenw u ye bɛnbɛnbɛn siri sa ka wari labila ye an kɔni mago bɛ caman la koyi hali ni 30 b'i bolo an b'o fɛ 3 millions 500 a caman b'an bolo o yala na taa Seriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye nin kamalen kɔfɛta ye a ko nin tɛ baasi ye koyi aw bɛ min ko an ko yɔrɔ man jan e tɛ South Afrique dɔ Bamakɔ wa ko m'o yɔrɔ dɔn o tɛ yɔrɔ dogolen ye o ka ɲuman sɔrɔ tout de suite i ka nafolo mugu ye compté k'a d'i ma Seriba a ko min ye commissaire ye a n'a ka cɛlenw u ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ garan dasa awa kamalen nana koyi paraka nasɔrɔ millions 500 caman marifa min bɛ n bolo wa a ka ca 30 ye koyi an bɛ se n'u bɛ se joli la de hali ni camion formation don a b'ale kun 3 millions 500 Seriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye commissaire Yaya ye a n'a ka cɛlenw Seriba k'u ye tɛgɛ da nin kan koyi tɛgɛ da ka yɔrɔ min ko a kala kɛ nin cogo la koyi ne kelen tɛ koyi a commencé a ma tɔgɔ fɔ o la min ye i ka dɔn k'a fɔ a ye maaw kofɔ awa marifa yɛrɛ b'olu kun koyi olu n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ ka yala de Bamakɔ kɔnɔ u bɛ kɛlɛ ɲini na Seriba a ko nin bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ bɛ i ɲɔngiri maa kelen de kɛrɛfɛ koyi n'o ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ kaburali ye armée yɛrɛ kɔnɔ min bɛ Seware ale ka bolofara fana ka ca Bamakɔ yan Seriba nin ko ɲagaminen koyi e bɛ lakana na jamana an bɛ sɔgɔ nin na cogo di an ka marifa min ni jamana yɛrɛ ba sa fo ka jamanadenw lakala u t'a yɛrɛ sɔrɔ jalisiw bolo u t'a yɛrɛ sɔrɔ défense bolo o ni nin ma kɛ nin cogo la sa Seriba a bɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ Seriba a ko i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ yan munumunu kɔnɔna la commissaire n'a ka cɛlenw bolo a ko bolo tɛna da wa i ka dɔn k'a fɔ maa 5 bɔɲɔgɔnko kan koyi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛsɛgɛli bolo ka bi u bɛ ɲininkali bolo kan min ye i ka dɔn k'a fɔ commune 5 kɔnɔ commissaire n'a ka cɛlenw Seriba ko ninnu ɲininkali bolo kan koyi yan'u ka affaire passé sa i ka dɔn k'a fɔ a taayɔrɔ yɛrɛ la min ye i ka dɔn k'a fɔ brigade spéciale pour les besoins d'enquête Seriba a ko ayiwa ninnu bɛ ɲininkaliw bolo la bi garde à vue la koyi yanni ayiwa a ka tɛmɛ maaw bolo maa minnu n'olu bɛ ayiwa n'olu ka baara ye a ɲɛnama ye koyi k'a maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔmɔ k'u bɔ jama cɛla maa jugu ninnu ayiwa kɛnɛma k'u di fanga ma o ninnu ka di i yɛrɛ ka ninnu fana ye kɛnɛ ma Ala k'an kisi Seriba Alizabɛ ko a ko min ye commissaire Yaya yɛrɛ ye Koriba ko a yɛrɛ wulila k'i jɔ nin ko ɲɛma sabula bɛɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ ni affaire confiée maaw la k'i da ka sunɔgɔ a tɛ abuti ka kosɛbɛ n'i ye ninnu bɛɛ minɛlen n'i y'a fɛn seri nin yɔrɔ bɛɛ la bi commissaire Yaya ale ka wuli ka jɔ don kosɛbɛ
ni combien zaman do la 3 millions 500 000 o be ko mi la fe doté ça va nani ñoo na la ki ko do ko so ko ko na ko amai kama ko so be commissaire tani ni alisa ko so be ko le ga sama ka sha dala ko so be awo aya sama ni ka bolle ni ka tel lu ko no akabi boli akata amta siraba kan kasara tay isufa krenela kulikoro bamako kulikoro marala me domne ko bi dobe ka fara siraba kan kasara ale kan dobe ka fara ka togomna mi ma u bonole oni la dofena be ka fara o kante u ye jatubo ni jatimini ale bora direction régionale de la protection civile fait no e angalla kanantikila mo do wiye u ya ira ka foko u ye la kolosilu ke koyi ko mi mois de juillet matan annani o le bonana oni la matan nani bonale oni la sa siraba kan kasara senfɛ o ma kɛmɛ naani ani 10 ani 5 olu banana ko siraba kan kasara a kɔni ko min tɛ ka fara kulikoro sira ta kan ko fɛn tɛ ka bɔ a la ko ka sababuya kɛ juin kalo tɛmɛnen o jateminɛ fɛnɛ ma 13 olu de bonana o ni na siraba kasara senfɛ kulikoro ni Bamako cɛ la ko dɔ bɛ ka fara kan nin bɛɛ fɔ kun ye mun ye halisa fasodenw k'u hakili to u yɛrɛ la ko ye i peresera togo togo ayiwa n'i taara dankari yɛrɛ ka ɲɛnamaya la i tɛ fa pereseli o bɛ ban yen ko ye nin ye welewelema da kan ye k'o ɲɛsin halisa lakanaw yɛrɛ tigilamɔgɔw fɛnɛ ma wulikajɔw ka kɛ bolifɛnbolilaw dɔ ka fɔ u ɲɛna walasa u ka se ka u ka ko tagabolo ka yɛlɛma don a la walasa siraba kan kasara dɔ bɛ se ka bɔ a la le pays ale ka laseli ne ka bi bɔlen kɔnɔ le pays Keriba a b'a fo kosɛbɛ Keriba le forum ale bɛ fasiliti sɛbɛ wa n bɛ n bolo ɲɛsin a ma koyi fasili sɛbɛ ba alde ko ɲuman ye sa aya basi tɛ adama jara do tɔgɔ di abulɛ duguya do Keriba ɲumankɛ fasiliti sɛbɛ ko a ko n'i y'a ta kala jɛ a ko min ye i kalo k'a fɔ colonel Asimi Goyita a ko a ye degré ta waati in na koyi degré min n'a y'a ta Keriba ko de ye ayiwa i kalo k'a fɔ Nɛma Sankara n'ale bɛ ɲɛmɔgɔya la yɔrɔ min na a ko i kalo k'a fɔ Nɛma Sankara k'u ye yɛlɛma don a ka baara la koyi k'ale bolo bɔ baara la ni ka baara ta k'a ɲɛsin ayiwa colonel Adama Jara ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye ayiwa i kalo k'a fɔ Asimi Goyita bi n'ale ye transition ɲɛma ye k'a y'a bolo bila sɛbɛn min na a sɛbɛn ko bɛ ayiwa i kalo k'a fɔ Nɛma ka poste Keriba ko ka abrogé complètement koyi cakɛda min n'an k'a ma ko lutte contre la prolifération des armes légères et des petites calibres Keriba bi a ko a b'a yɛrɛ ɲininka koyi que cache la disparition de la commission nationale Keriba Ɲumankɛ fasilitigiran ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa nin commission ye min bɛ ayiwa i kalo k'a fɔ nin kɛlɛbolo in kan kɛlɛbolo min n'ale bɛ marifamisɛnninw ni ayiwa i kalo k'a fɔ marifa belebelew ko fɔ Keriba Ɲumankɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko société civile a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o caman tun bɛ yɛrɛ sɔrɔ nin jɛkulu in kɔnɔ koyi jɛkulu in kɔnɔ la min ye banbagaci wale maaw ye olu caman tun b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ jɛkulu in kɔnɔ la a ko min ye i kalo k'a fɔ dɛmɛbaga jɛkulu ye a k'u caman tun b'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ koyi nin ye organisation ye min n'ale tun labɛnnen don yaasa ka dan sigi ka kɛlɛ wuli ka jɔ awa marifamisɛnninw ni marifa kumabaw minnu bɛ yala an ka jamana kɔnɔ awa i kalo k'a fɔ olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min Keriba ko yala Nɛma Sankara a ka baara a tun t'a kɛlɛ kɛ cogo de la wa walima politiki baara don walima Asimi Goyita a b'a fɛ ka na n'a nɔfɛmaaw de ye y'an ka jamana yɛrɛ poste ɲɛnama bɛɛ awa ko olu don ye koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye Nɛma Sankara a k'u y'o galo ka bɔ yen Keriba ni ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Adama Jara lieutenant colonel a ko k'u tɔmi Keriba Ɲumankɛ a ko yala ɲininkali tɔmi koyi awa poste ko kɛlɛ don wa walima jamana ka ɲɛta kɛlɛ don ale b'a yɛrɛ ɲininka bi koyi a ko ninnu poste stratégique Keriba ninnu kan ka to jamana kɔnɔ awa i ka dɔn k'a fɔ jamanadenw bɛ sɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ a la koyi a kuma fɔ yɔrɔ don
marifa a kɛlɛba ko marifa ni maa tɛ caman ɲɔgɔn koyi a man ka kɛ maa bolo maa min ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ marifa ko kalama koyi ayiwa n'i y'a ta k'a lajɛ kuma caman tun bɛ fɔ ale jɛkulu in kɔnɔ min bɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ adamadenw hakili jigin min bɛ adamadenw olu marifa cɛ janya koyi cɛ ma sagara a ko k'e b'a dɔn k'a fɔ yala élément kɔsi de don bi wa a kɛlɛba ko sira kɛlɛ don kosɛbɛ ka wuli ka bɔ yen awɔ kunnafoni an y'a bɔ lepe ye a ka bi bɔlen kɔnɔ babu ɲana kɛlɛba Sumakɛ an ka ma wele si Lamine Danbele monsieur le maire ale ye kɛlɛ sɔrɔ o kɛra ale tun bɛ recasé n'a bi kosɛbɛ siraba sɔgɔyɔrɔ don awɔ monsieur le maire i ni sɔgɔma ni sɔgɔma ko ni basi tɛ alhamdulillah denbaya n sira yɛrɛ la ala k'an tilen yɛrɛ la denbaya bɛ de amina yarabi san yɛrɛ la monsieur le maire ale bi min ye asura ye n'o ye denbaya an ka jamana kɔnɔ Mali fantan lamɛn silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ awa asura ale kɔni o ye san yɛlɛma ye ka dugawu kɛ jamanadenw ye o ye tiɲɛ ye hali bi fagali tɛ ka ban an ka jamana kɔnɔ an bɔra k'a fɔ sisan nɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ kununko an ka jamana kɔnɔ fan fɛ halisa ayiwa sɔrɔsi bolo an ka golo ma sigi sabaw o binna tuguni dɛ lakana jamana kɔnɔ yala tulonkɛ fɛn don jamana kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi an tɛ ni ka ɲinɛ lakana ko bi k'a ɲɛsin ko wɛrɛ ma jamana in kɔnɔ o kɛra o bisimila o de y'a to an bɛ to k'a kuma fɔ tuma kelen ma parce que don o don mɔgɔw de bɛ sa fagala adamaden bɛ fagala i ko tɔn ni o bɛ jamana min kɔnɔ o jamana kɔni lakanalen tɛ fɔlɔfɔlɔ ye min ye sɔrɔsi de bɛ ka Mali mara an bɛ don min kɔnɔ ko bi i sɔnna o i ma sɔn sɔrɔsikɛ de bɛ ka jamana mara kosɛbɛ o sɔrɔsiw ka tila ka bin o sɔrɔsi kilen o tuma la fɔcogo to o la an bɛ min nɔfɛ k'a fɔ k'a gɛlɛya saya fagali banbali min bɛ ka kɛ an ka dugu la sagaw ni baw ni misiw bɛ cɛli min kɛ mɔgɔw bɛ dɛsɛ min kɛ ka t'u ka foro la an bɛ samiya de la nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen de fɔra ko ka najɔ n taara don ni Kuluba an ye nin fɔ Asimi n y'a dɔn kuma in peut-être a kuma in a ma don a tulo a dun fo muso in dɛndɛn k'an sɔbɔ a la ko n bɛnna kuma la Asimi i kɛra président de la République du Mali ye n'i kɛra président de la République du Mali ye e kun bɛ kɛlɛkɛ daga de kɔnɔ e ni i ɲɔgɔnna caman mais fanga b'a bolo la réalité a b'o dɔn bi e bɛ yen ko caman dɔn kosɛbɛ fagali tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Ala ka saya de kɔ mais fagali an to o souhaité la bilen mais n'an tɛ fagali souhaité mais an ɲɛ b'a la don o don mɔgɔninfinw bɛ ka sa i ko tɔn faga komi tɔn ka adamadenw da k'u fa ka adamadenw cɛtigɛ ka adamadenw jeni ka adamadenw tɔɲɔ sira sugu bɛɛ fɛ maaninfinw bɛ mouvement min kɛra Bamakɔ yan ani Kayi mara ninnu na ani mara dɔwɛrɛw la o tɛ se ka kɛ cɛmancɛ o tɛ se ka kɛ kɔrɔn fɛ sabaliya la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ min kɛ yan n'a ka jan n'an wulila an ka musow b'a fɔ ko gestionnaire di yan n bɛ taa n sen ɲɛgɛn tan tɛ ninnu bolo k'o kɛ bilen o tuuru tɛ o hakilina yɛrɛ to la n bɛ si cogo di sini n bɛ kunun cogo di mɔgɔw bɛ k'o jɔrɔ mais n'an b'o girinkajɔ ni pankapuruti la dɔw fana fasa jalen don kɛlɛ ko ka élection kɛ i bɛ taa élection kɛ sagaw ni baw de kunna wa ou bien i bɛ taa élection kɛ sugu de la ye wa ou bien i bɛ taa élection kɛ kaburudo de yɔrɔ wa bon i ye problème ye nin de y'a to an bɛ ka kuma caman fɔ mais kuma tɛnkun bɛ gosi olu yɛrɛ la olu mun bɛ mara kɔnɔ mara in kana to ka mara in kɛ ko tulonkɛ bon n'i bɛ mara la maraden mago bɛ min na kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye n ka balo fɔlɔ ni n balola n bɛ siyɔrɔko ɲɛɲini ni n ye siyɔrɔko sɔrɔ n bɛ muso ni cɛko ɲɛɲini ni n y'o sɔrɔ n bɛ tila k'a fɔ sisan ko n bɛ denko ɲɛɲini n'o sɔrɔla n bolo n bɛ bonko ɲɛɲini mɔbiliw ni moto kuma bɛ na yen de adamaden yɛrɛ tɛ ka balo mɔgɔninfinw tɛ ka balo adamadenw bɛ ka faga i komi siyɛ ka dɔw faga i komi seliba mana seli la yasa bɛ faga cogo min n'a fɔra ko o kuma mana fɔ dɔw bɛ jɔ ko aw bɛ kuma wɛrɛ la k'a donna ta bɔra tan n y'a fɔ ka tila k'a bɔgɔla dɔn kuma la an kana tulonkɛ lakana la lakana n'an y'a la tulonkɛ kɛ dɔrɔn an mago sara
an dun ka lakana Isufu ni Keriba an ka lakana na bɛɛ mɔgɔ kura de bolo mɔgɔ min nana k'i ka lakana confier o la k'a kalifa o la ko k'i ka jamanadenw na kisi u ma wolo yɔrɔ kelen u ma mɔ yɔrɔ kelen o ka sira yɛrɛ t'u la jamanaden ka tin bɛ jamanaden yɛrɛ ka lakanabagaw de ka lakana la ni lakanabagaw yɛrɛ kɛra transition kunkun n'a ɲɛɲɛ ye lakanabaga mɔgɔw de kɛra administrateurs ye lakanabaga mɔgɔw de kɛra préfets ye lakanabaga mɔgɔw de kɛlen don ministres ye a dɔw kɛlen don CNT kɔnɔ n'a fɔra ko halisa an b'o tuma kelen na o lakanabaga kelenw olu b'a fɛ ka taa politique bunakun fɛ an dun y'a fɔ ko politique mɔgɔ u bɛ woloku walakala de n'u ye kuma minɛ k'a f'i ye o ye discours de ye mais o bɛ bɔ ni sira wɛrɛ ye an y'o de lakɔlɔsi san 20 ni kɔ in kɔnɔ an ɲɛngo de la u bɛ min fɔ dabaranin na a n'u b'o waleyala u ka jan ɲɔgɔn na ko jigijala ani baji sɛbɛn caman dilanna o de hukumu kɔnɔ k'o da yen ten tiroir kɔnɔ ni bi ni Sogɛli ko kala Mayiga bɛ k'a fɔ ko dalen tun bɛ yen k'u bɛn'u lawuli ko assise kɛ mun la an bɛna kow ye kɔ tuguni halisa aw yɛrɛ de ye marafatigiw ye maramafɛntigiw halisa maramafɛntigi tile adamaden bɛ ka faga cogo min adamaden bɛ ka faga tiɲɛ la an tɛ se ka nin faamu Isufa Keriba su dɔ dɔrɔn ne welela ka bɔ Ɲɔnɔ mara la ko dugu dɔ bɛ yen ko Dunkari o tuma la kuru suro yɛrɛ o ɛri o la ko Donkarikaw ta ye dagabawuli ye ko sigiti ye datu ye mɔgɔ min tun wulila tilegan fɛ k'a bɛ taa ka foro lajɛ u y'o minɛ k'o faga foro la yen ka tila ka na misiw ni sagaw ni baw ni fɛnw dɛndɛn ka taa n'u ye ni cɛ y'i sɔgɛrɛ la e ye su ye o kɛra Donkari suro ne welela k'a fɔ muso kasibagatɔ bɛ wele la ko ale tɛ ne dɔn a ma suya kan dɔn mais muso b'a kɛrɛfɛ o tun bɛ Bamakɔ yan ne ka contact b'o bolo ko n k'a kuma lase faamaw k'a mɛn Donkari wusulen bɛ kunun o ye wusuli da ye k'a wusu o ye wusu da de ye kɔrɔ sɔrɔ donc an ka sabali ganfɛla u ye mɔgɔw faga foro kɔnɔ su kolen u ye tasuma dali daminɛ mɔgɔw la a bɛ fɔ o de ma ko des individus non identifiés o tigi bɛ se ka individu bɛ se ka kɛ non identifié marafa b'a bolo moto ka k'a bolo mobili ka k'a bolo a bɛ se ka tasuma don a bɛ se ka du ci a bɛ se ka maaw faa a bɛ se ka taa ni saga ye o tuma o ye individu sugu jumɛn k'o bɛ se ka identifié anw ka jamana kɔnɔ ka ni mɔgɔ caman ba nalen to anw ka jamana kɔnɔ maa ba 40 ni maa joli ba anw ka jamana kɔnɔ o bɛɛ n'a ka maramafɛn bɛ anw ka jamana kɔnɔ o bɛɛ ni drone ba anw ka jamana kɔnɔ o voiture blindée b'an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ ka taa ninnu ɲɛkɔrɔma tigɛ nkɔrɔ ni aw bɛ waleya min na k'o lɔ yɔrɔnin kelen o de cɛ ka ɲi mais an t'o ye la dɛ u bɛ taga bagala mariage-kɛlaw de ma k'olu faa u bɛ taa ba maa wɛrɛw ma k'olu faa mɔgɔ mun bɛ mɔgɔ faga la o le ko k'olu faa an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ faa o de y'a to n bɛ k'a fɔ Asimi n'a nɔlaw ye Sogɛli ko kala Mayigaw Maliki Jaw a y'aw kɛcogo dɔn ani a bɛ min fɔ min ma Wake ani Kamara a y'aw kɛcogo dɔn kosɛbɛ an bɛ tilenni min na ko sisan transition o ye cɛmancɛ fanga de ye a bɛ dilan mun de kama o ɲininkali bɛ tɛnku la a dilankun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa jamanadenw ko pouvoir réel tuma n'a bɛ f'o ma régime tuma tɛmɛnen olu ye mun kɛ n'a ma bɛn olu tun b'u k'u ɲɛma si mun ma aw k'aw ɲɛ dayɛlɛ k'o jɔ kosɛbɛ olu tun bɛ to ka impunité to wa aw k'o ɲɛɲini injustice dun o ka jɔ kuma tɛ mɔgɔ faga ma n'a fɔra ko halisa o mɔgɔ faga kelen bɛ ka kɛ dɔ sigilen bɛ sumayarɔ dɔ de bɛ na e tulo labɛn anw bɛ ka conseil min di e ma radio so la o yɛrɛ tɛ don ni tulo tigɛlen na aw bɛ se k'a taa cogo di anw bɛ ka kuma fɔ a bɛɛ ye de jamanaden ka kisi jamanaden ka balo jamanaden kana faga den cɛmanni ni musomanniw ka balo ni min bɛ sa i ka sa Ala ka saya bon dɔwɛrɛ fana bɛ yen o fana da donnen don o ye ministère de la santé Isufa Keriba o fana ye barawu de ye jamana kɔnɔ don o don olu bɛ tugu ka hakɛ dɔ fɔ ko o mɔgɔ ye nin bana sɔrɔ o bɛ nin ka sɔrɔ ninnu tɛ yen mɔgɔw tɛ ka sa la wa ka sɔrɔ ninnu tɛ yen mɔgɔw tɛ bana la wa donc u bɛ kɛlen don k'o fana kɛ wari ɲini sira ye bon ka an ka lakana fana kɛ wari ɲini sira ye tiɲɛ la nin kelen bɛ ko y'an bolo jamana kɔnɔ nka Bamakɔka o t'a dɔn yɛrɛ ko fiɲɛ cira min mana kɛ minisiri ye o fana t'a dɔn ko fiɲɛ cira min mana kɛ institution dɔ ɲɛmɔgɔ ye
o t'a dɔn ko fiɲɛ cira jamanadenw aw fana b'aw sigilen to an bɛ k'aw tulo lasɔmi ka éveil de conscience kɛ k'aw lakunun k'a fɔ aw ye n'i bɛ mara kɛ i bɛ mɔgɔninfin de mara i tɛ saga ni ba mara la n'a ma ɲɛ k'i bɛ adamadenw mara u balolen de bɛ mara mɔgɔfin su tɛ mara n'an fɛn fɛn tun bɛ kaburu kɔnɔ an tɛ se ka nin fɔ donc ka sabali mɔgɔ faga nin dɔ ka k'a la a ka jɔ monsieur le maire ka jɔ jelibɔn ka jɔ awa leader religieux mun b'a bɔli la jelibɔn ka jɔ u kana kɛ ten ka t'i sigi ten dɔrɔn ka taa sigi ka taa négociation kɛ olu ka jija jelibɔn ka jɔ jelibɔn ka jɔ fantan naani bɛɛ fɛ Mali la anw mago b'o de la mais ka to toujours adamaden bɛ ka faga adamaden fagacogo yɛrɛ tɛ ɲɛɲinina k'o dɔn bilen Isufa k'a kɛ dɔrɔn k'a kɛ théâtre bɔ ye vraiment u ka dɔ bɔ o ko in na Isufa an bɛ min nɔfɛ bi k'a fɔ maliden cɛ muso denmisɛnnin mɔgɔ o ye nin de ye a ka sabali mɔgɔninfin saya tɛ se ka kɛ tulonkɛ ko ye voilà monsieur le maire an y'a ye kunnafonidilaw y'a fɔ bi an m'an ko min an m'an jamu sabula min ye an yɛrɛ ka golo masilen tabaw ye n'a fɔra ko jamana bɛ kɛlɛkɛminɛn minnu san k'a d'u ma a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn tɛ yen kɛlɛkɛminɛn tɛ yen ka taa ye olu fana b'o feerela jadisiw ma u b'a feerela a tɔgɔ ye di autodéfense ma a bɛ maa siran sago ye a bɛɛ kɛ wariko in ye 3 millions 500 000 o de bɛ a bɛ feerela hali jadisiw ma o cogo de la ten jumɛn bɛ feere ten marifa Isuba Keriba n bɛ kuma min f'i ɲɛna nin tɛ bi kuma ye ko n fa an bɛ ka fɛn caman fɔ an bɛ ka mɔgɔ hakili lajigin de ye n'o tɛ karamɔgɔ u bɛ carburant yɛrɛ feerela o golo masilen tabaw yɛrɛ awɔ carburant bɛ feere an bɛ nin bɛɛ kalama o mais seulement a fɔr'u ɲɛna k'u ka anw de gɛrɛ u la comme des vrais conseillers an tɛ se k'a ye mɔgɔ min bɛ régime kɔnɔna na n'o tun bɛ sɔnna nin ko ninnu ka kɛ a tile rɔ o mɔgɔ kelenw ka tila ka taa kɛ aw ka conseiller a tɛ na nin f'i ye o a t'a f'i ye dɛ ko caman de tun bɛ ka kɛ golo masilen tabagaw fɛ mun bilara ka taa kɔrɔn fɛ mun bilara ka taa cɛmancɛ o ɲɛdɔnnaw parce que mun b'a kɛ a bɛ min ɲinina ani min ka kan n'a ye o tun tɛ ka k'a ye u y'o de fɔ dɛ a kan ka min sɔrɔ o tɛ kɛla ye n fa a kan ka min sɔrɔ balo rɔ o tɛ kɛla ye ji t'a bolo fɛn t'a bolo maramafɛn min b'a bolo o fana kisɛw bɛ banna o nin bɛɛ fɔra yan maramafɛn min b'a bolo ale min kan ka lakana kɛ jugu mana bɔ o t'a kisɛ bɛ munumunu a kamankun de la ou ka dɔ munumunu a cɛrɔ a bɛ taa kata e dun ta ye paw ye donc maintenant dɔw ko de kama olu bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ cogo min ka dumuni kɛ olu y'o laɲini kɛ dɔ a fɔra dɛ bi tɛ dɛ depuis 2012, 2013, 2014 o ko in bɛ senna o mais sani bi ka se a ko bɛ senna mais k'a bɔ kɛnɛ kan k'a bila journaux kɔnɔ ka tila k'a bila réseaux sociaux kan o de nana ni nin waleya ye ko vraiment a bɛna kɛ baara ye jamana lakanabaga mun taara olu dɔw fana bɛ k'i ɲɔngiri ka ko dɔ kɛ carburant bɛ feere citerne carburant min bɛ taga la ko ni ko wusula k'u ka u yɛrɛ tɔpɔtɔ ka mobili ta ka bɔ yɔrɔ dɔ ka taa yɔrɔ dɔ n'u ɲɛ b'a la fanga min bɛ kunna o fanga mago t'u la Ibrahim Boubacar Keïta tile Ouattara t'u la u b'a fɛ dɔrɔn i ka sa Sɛbilen Dramé yɛrɛ tun bɛ su compter yan anw yɛrɛ bɛ su compter la n'i sara nombre bɛ fɔ groupe caman bɛ wulila ni mɔgɔ sara an ye nombre compter a fɔ mɔgɔ ba jɔ hakɛ k'o fagara i bɛ k'a ka tile kɔnɔ mais an y'a ye olu yɛrɛ de ko anw de bɛ fagali balili la n'anw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko tɔn mɔgɔ b'a fɔ dɔrɔn nous condamnons par la dernière énergie nous condamnons par la dernière rigueur o y'o bannen hali e subonda la dɔwɛrɛ tɛ yen dɔrɔmɛ 20 kɔ o de bɛ taa di la ka tila k'a Yatuma Balo mɔrɔbɔrɔ ni fila d'i ma n'o ye anw t'a kɛ ni bi tɛ anw ma deli ka mɔgɔ y'an ka so depuis 2016 an dɔgɔkɛ sara ani MINUSMA mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn bolo ni bombe explosera n'a ye a n'a ka mobili bɛ furu Yatuma Bala fo an taara Sogobu tɔmɔ Yatuma Bala k'a taa o de ma fo bi o sɔrɔsi kelen ma bɔ ministère de la défense kɔnɔ ka se an ka so bilen ne dɔgɔkɛ 3 de sara nin ko in na de 2011
de 2012 à 2016 o saba min tun bɛ don cɛncɛn ka nuni nabɔ o y'o sɔrɔ don min u ko o kɛra ka ATT to fanga la yan ko weleli kɛ bi de ka kuma laban ye u b'i wele n ba karisa i ka mɔgɔ de ye nin ye bon an y'a ye su in na o tuma la i n'a ka kuma laban de ye nin ye i n'a tɛna kuma bilen u b'a fanfan jamana in o ma an m'o ye bilen o kɔfɛ min fana bɔra n'a nin ye o ye sabanan ye min ye Amadu Aya ka ko kɛ don su ye kelen fana sara Kuluba ye o tuma anw ka du sɔrɔdasi 3 bɛɛ de sara nin ko in na n'a b'a fɔ la ma ko crise ko multidimensionnelle Gallo a créera de une crise qui a été créée par le régime d'antan bɛɛ b'a kalama crise de créera ko mɔgɔ faga n'i ye mɔgɔ caman b'a faga o tuma la ne bɛ jɔnjɔn d'i ma n'i ye mɔgɔ caman b'a faga Mali ko kuma min bɛ sen na on va créer une nouvelle république qui est à côté du Mali o de tun ye Azawadi ye république arabe islamique de l'Azawad c'était ça o de tun y'a jukɔrɔ ko ye an ye nin sɔrɔ tubabu bara a ma ɲɛ u bolo sinon o de y'a dilanna yen de o de y'a ko dilan jɔn y'a dilan jamana kuntigi de y'a dilan jamana kuntigi ni jɔn le ministre des affaires étrangères Soumaïl Boubé Maïga était au courant le ministre de l'intérieur était au courant le ministre de la sécurité était au courant kuma jɛlen don tous ceux qui ont fait le ministère de la défense olu man ka sigi transition laban ta in kɔnɔ ka o bilalen to ten olu fana bɛ jamajamaniw yɛrɛ ma tous ceux qui étaient ministre de la sécurité u bɛɛ kan kana bɔgɔ jeni ka k'u dayɔrɔ ɲininka aw bɛ sɔn cogo di mɔgɔninfin ka faga ka tila k'i sigi i ka sumayɔrɔ i den ma faga i muso ma faga i dɔgɔnin ma faga i balimakɛ ma faga o de y'a to n y'a fɔ muso ye n bɛ sa aw musow nɔfɛ mais aw faw de fagara k'aw kɔrɔkɛw faga k'aw balimaw faga k'aw nimɔgɔkɛw faga k'aw cɛw faga k'aw yɛrɛ badenw faga kosɛbɛ o tuma la musow aw man ka sigi ka ko ninnu lajɛ ten voilà du dɔw kɔnɔ Isufa Kati mara la ani kan dɔw kɔnɔ muso dɔrɔn de bɛ kɛ ten Isufa Keriba mɔgɔ dɔw bɛ du dɔw kɔnɔ bi a bɛɛ n'Ala taala cɛ fa bɛ ɲini ka na du la parce que lu lamarabaga bɛɛ sara bɛɛ n den sara n cɛ salen don n kɔrɔkɛ min tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ o fana sala o tuma la n denkɛnin kelen min bɛ o fana taara u y'o bɔrɔtɔ nin bɛɛ bɛ yen n'an bɛ tila k'o ko kɛ i b'a ka to k'i jɔ dɛ k'a b'a o ni fɛn dɔ lajɛ ko démocratie qu'est-ce que c'est que la démocratie je les défie tous ceux qui sont passés dans les ministères tous ceux qui ont passé dans les grandes institutions ne Sidi Lamine Danbele de b'aw k'aw défier si vous connaissez qu'est-ce que c'est que la démocratie peuple a fɔra o de ten mais n'a fɔra ko peuple aw yɛrɛ tɛ peuple jate la peuple ye jɔn ye de jamanadenw tɛ wa mɔgɔ ko ka hinɛ Mali la i bɛ hinɛ peuple de la Mali bɛ ye wa Mali ye mɔgɔninfin de ye wa n ko adamadenw de bɛ Mali kɔnɔ donc an bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ ye k'a kɛ Ala ni kira kama maaninfin faga min bɛ ka kɛ Asimi i k'a kɛ Ala ni kira kama Maliki Jaw aw k'a kɛ Ala ni kira kama aw ka bɔ aw ka hakiliw kɔrɔ an ka mɔgɔ faga jɔ Sogɛli ko kɛla ma i k'a kɛ Ala ni kira kama an ka mɔgɔ faga jɔ Usumani Manan Seribu Ayidira a y'a kɛ Ala kama mɔgɔ faga ni ka jɔ Mamadu Diko a y'a kɛ Ala kama mɔgɔ faga ka jɔ Mbuye Seribu Ɲɔrɔn Azarabu Sarafa a y'a kɛ Ala ni kira kama mɔgɔ faga ka ladon a ka bɔ politiki minɛn kɔnɔ mɔgɔ faga de man ɲi an ka kɛlɛ b'o de nɔfɛ n'i y'a ye hali mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko transition ka na tɛmɛ a dama kan hakilina mun nana n'o ye o ye de mɔgɔ de bɛ ka faga ko kuntan kelen min bɛ ka kɛ régime dɔ la o bɛ ka kɛ o kala jɔ kɛ o tuma t'an to bolo wa kunɲɔgɔn kelen dɔrɔn i bɛ se ka sonba bɛɛ minɛ kunɲɔgɔn sabanan tɔw b'u yɛrɛ ɲini i bɛ frontière bɛɛ datugu kosɛbɛ n'aw sɔgɔn fa o tuma la min bɛ panta buruti la ko n ye parti politique ɲɛmɔgɔ ye e dun ye kunun kɛ i ye tiɲɛli kɛ i ka sababu la dɔ sara dɔ fagara i ka sababu la sɔrɔdasiw binna i ka sababu la denmisɛnninw sara fagara ni olu bɛɛ bɛ yango kan fɔ la olu de bɛ reçoit la radio sanfɛ olu de bɛ ka reçoit télévision na olu de bɛ ka kɛ mɔgɔbaw ye jamana kɔnɔ ils sont toujours là pendant plus de 20 ans en train de prendre ce pays là en otage o tuma la jɔyɔrɔ bɛ d'olu de ma an tɔ ni jɔyɔrɔ ma kan Isufa Keriba e ni jɔyɔrɔ man kan aw ye man kan ka taa jɔyɔrɔba la aw ni Ala kɛra cɛ jamana bɛ taa min bɛɛ ka taa kɛ dɔrɔn ko wayi ko nin de ye politique mɔgɔ ye o tuma la anw bɛ min na nin tɛ politique ya c'est une politique mais une politique qui est la vraie politique parce que qui défend le peuple de b'a to fɔlɔ o bɛ kɛ yen n'o tɛ e bɛ mun dilan
il y a beaucoup de ce gouvernement. Tu gouvernes qui? C'est pas les cadavres. Tu es gouvernement, tu gouvernes qui? Je suis directeur. Tu es directeur pour qui? Il est ministre qui a d'abord ma Azan. Je suis le président d'une institution. Il est John Kuna. Avec ma quelle l'Olympe. Avec classique on a là. Nous pouvons nous triber. Avec Ayala Yala. En Kunchileu. En Savon. En Sigilé. Keribabi Jolen Torojan. Où il y a Ubulabako Aniel. L'école maîtrise ni min filɛ nin ye sigile ninnu ye yabuma b'a la l'écoleden n'a ka l'école maîtrise wala mɔgɔw bɛ yen mais n'a kelen kelen bɛ yaala la ye i kun ka ci i kana dan kɛli ma dɛ i kunkolo ka kɛ kuranɛ ye ou bien i kunkolo ka kɛ encyclopédie ye o tuma la u b'a fɔ ko cɛ dɔ jɔlen filɛ classe kɔnɔ a tɛ fɔ ko maîtrise dɛ n'i y'a fɔ la maîtrise dɔn de don donc n'i y'a mɛn gouvernement il y a des gouvernés n'i y'a mɛn président il y a des gouvernés n'i y'a mɛn institution il y a des gouvernés vous gouvernez qui? Le peuple malien. Le peuple malien. On a voulu la tchatri bokana. Au fengele mambroko et Mali. Malidé ne bibolo. Il est malidé ne toho. Et la malidéa. Tchatri bokako Mali de bambo. Mali bambo mi. Mali tiga ou yana. Ali sou en globe dollar. Vous verrez qu'ils ont Maliko. Mali m'a dit que le ministre de la Défense. Premier ministre. Amagira. Kabola kala premier ministre. Kagame ministre des Affaires étrangères. Et essayer toquer au Béou. Mali tira. Fanga tigi mana foka kada ituma abe soma. Président mana foko min kada abe soma. Ministre mana foko min kada obeke. Abe mu jamana sugu. E jamana nyamo nu ye fanga yelema ke. Olu fana be ko mo kele man nemu. Obe yelo tanga. Jamana de ta yaro kasidi. On ta yaro dongo sudone. On ta yaro dongo anga matununa porter disipari. On ne sait pas là où il est parti. Il est où? Il est peut-être dans une des frontières entre Burkina Faso, entre Algérie, entre Niger, Mauritanie, on n'en sait plus. Où se trouvent nos parents, où se trouvent nos femmes, où se trouvent nos enfants. Kamani Foufenge, Mali Rekonobi, Nabora Bamakoni, Segouni, Yab Mabala, Kudgoro Rondoko, Kai, Dugube, Jatakele, Amanawiliko terroriste est décortiqué, Amanawiliko djihadiste est décortiqué, Akonimbe donc Lala Dogodo, Rasiki Jabrana, Koibe Barala, Gabaraka Nobemi. Alami, n'a manan lambe baroko ni fan to nyai. Ujara ne ro ko des individus non identifiés. Ne di so. O de problème yo. Voilà. O di aro politique. Mais le anya ye wati ko la ma do fara wille ku ka do fara chanjo ka do fara tradition ka. Oh adun a chama opportunité su de. C'est ni hakilna do be fara ka ni mi. Tradition na la ye mu ke bi. Do be fara ka. Ni joga ka fara ka ma se foli mo. Ama ye de ko do ka akewali. Uka yemi voni isufa yene yere wele kambla a podium sanfɛ an kɔrɔkɛ bannen don paix à son âme Tolo le maire de Tomorobougou ale banna o don an kɔrɔkɛ don an ka entraîneur kɔrɔ donc ne ye kuma u ye kuma sɛmɛne la ko ni n bɛ se ka dɔ fɔ n ko mun de bɛ yen fɔlɔ ko prolongation de transition n ko kɛtɔla de don waleyaw de b'o kɛ n y'o fɔ u ye dɛ waleyaw de b'a to a bɛ prolonger kɛwale a yɛrɛ ye kɛwale ni mɔgɔ min y'a fɔ ko n b'a dan kalo 18 na e tɛ se k'o nɛn tigɛ k'o bɔ a da la o y'a ta ni hakilina min o bɛ yen n'a ko k'a b'a baara kurun k'a bɛ 18 ma a b'a kɛ o tuma la mais ni waleyaw y'a walankata ka tɛmɛ 18 an bɛ taa dɛ o fɔra t'i bolo dɛ président mena la ka san 5 kɛ k'i sago kɛ adamadenw na maliden kelen dɔw bɛ wuli k'i genge an na yan f'a nali ma san 1 bɔ a tɛ kɛ la dɔw b'i genge mɔgɔ la a nana sisan de a nana sisan a ye wari min sɔrɔli daminɛ o san 1 kɔnɔ san 5 mɔgɔ bɛ se ka mun de kɛ ko wa san 5 a y'a to yen sa a ka mandat 2 kɛ an fana k'o de la n'o de don a y'a to transition fana ka nin mandat tɔ kɛ mais transition kankari gɛlɛn gosilen b'u ye mun de don a ye baarakɛminɛnw bila minɛn kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se baara min na aw bila a kɔnɔ forokofɔlaka min b'a kɔnɔ n'o détectera ka ban kalo 10 ni kɔ in kɔnɔ aw bɔ yen o de fɔra transition jɛlen don a temps kɔnɔ an t'a fɛ mɔgɔ ka faga bilen n t'a mɛn
muso ko cɛ ka tigɛ k'a den tigɛ a kɔnɔ muso kɔnɔma an kana mɛn bilen ko du binna mɔgɔ kan an kana mɛn ko bin kɛra dugu dɔ ma kɛ kɔrɔ kunu o kɛra kɛ kɔrɔ kunu donc e t'a ma kɛ kɔrɔ kunu ɲɔrɔ mara la donc c'est pour vous dire que an bɛ nin bɛɛ de kuma la mais opportunité b'a la dɛ dɔw bɛ yen olu ye kule ɲinaniw de ye nɔnzi ni yan couleur ɲugun n'a ye e ye fini min bɛ ka na o tɛ bilen ye wa a b'i yɛlɛma k'i kɛ bilen kɔrɔ n'a ye kiriba ye bi maliɲɛla b'o kara a b'i yɛlɛma k'i kɛ musogola ye n'a ye awo ye juma b'o kana a b'i yɛlɛma k'a farikolo kɛ jugujuma o cɛw bɛ yan o musow bɛ yan an b'o dɔn o tuma la ne n'olu kɔni ma ɲɔgɔn sɔrɔ a podium sanfɛ dɛ parce que a fɔra ko ne tagalen ko mɔgɔ wɛrɛw nana mais ne ye mɔgɔ min sɔrɔ a sanfɛ o ye Gandhi ninnu ye ani Yabma b'a la kamalen ni n'a bɛ fɔ a ma ko maliyɛn tukuru amalamu mɔgɔw tun bɛ yen ani k'o fara journaliste caman kan kosɛbɛ ani a bɛ bɔ kamalen min ma ko Taruba n b'o lɔn depuis 2012 ko PAM fo sisan an ye EMK kɛ o fana tun bɛ yen Galamani Sɛmɛlo la ani muso min bɛ yen ko sɔrɔsiw fagali cayara ale den n'a cɛw sali cayara olu de tun bɛ yen kuma Galamani Sɛmɛna ne la ne ye président association jigiya vice président de l'ATI Alliance pour une transition intelligente et éthique. Fana kuma nin y'a intelligent ma yɔrɔ dɔ de. An tɛ presse ka taa di waraw ma u ka taa an kun. Kosɛbɛ. Donc an b'a fɛ ko. Monsieur le maire waati na ka waati kunna na. Ala bɛ foli ani kumakan wa. Aw ni ce. Aw ni baraji aw ka lamɛnni na. N'Ala sɔnna. Foli b'an bɛɛ lajɛlen ye. Kosɛbɛ. Ka karamɔgɔ Surumani fo. A bɛ fo. Jarakɛ fo. Fɛn min baarakɛla ɲɛmɔgɔ fo kana taa bila laban na k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Kosɛbɛ. Wa sali monsieur le maire an b'i yɛrɛ faamu walima dɔn Keriba. Balabala foli ka tɛngu bɛɛ lajɛlen na an tɛ segin an tɛ ɲinɛ an bɛ foli di an ka musokɔrɔba ma a bɛ fɔ Aja Sado Tarawele ale fɛn nin ye maɲamu nti ala kosɛbɛ ka madame Maïga Kadiatou Bankura Potoro a bɛ fo Urisi ale fɛn nin hippodrome na an bɛ foli s'a ma kosɛbɛ a y'a fɔ cogo min na wagati y'an tan tɛ walahala an bɛna Bamakɔ fo Faransi an ka foli ba ye madame Sidibe an ka foli ba ye kosɛbɛ Bokuma Sidibe an ka foli ba ye bi sɔgɔmada in na madame Jara Jɛnɛbu Jara an ka foli ba ye kosɛbɛ monsieur Jara an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen Lafiyabugu la foli belebele ka tɛngu e k'a dɔn k'a fɔ commandant major Dawuda Danbele n ka foli ba ye Mamadu Sila l'enfant produit de Maraga n ka foli ba ye kosɛbɛ ka foli tɛngu ayiwa Modibo Kulu Keyita a n'a ka denbaya an b'a fɔ ma bonne arrivée Mburankɛ a sera sisan an ka foli ba ye kosɛbɛ k'a k'i hakili to denmuso la Mamudu Ture balabala foli ka tɛngu e k'a dɔn k'a fɔ Sɛn Burama Tarawele a n'a ka cɛdenw na bi ne kɔrɔkɛ Kɔnpol Obanga n ka foli ba ye ne baw n ka foli b'u ye sɔgɔmada in na ba Tabarali ba Jɛnɛba Njayi n ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka foli di an kɔrɔkɛ ba Mamadu Sani Kone a n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmada in na micro juru Yusu Kone Yusufa nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Tarawele aw k'an bɛn sini inchallah bi ta an b'a ɲɔngiri